coup d'État qui se déroule au Niger et de la persistance d'une situation préoccupante, la décision a été prise. Pangunu fɔlɔ dɔ bɔra Paris tile cɛmancɛ la sɔgɔmada fɛ mun sɛbɛntiyara dɔ fɛ mɔgɔw ka tagaliko la. Itali fɛnɛ y'a yira k'a fɔ ko ale labɛnnen don ka pangunu kɛrɛnkɛrɛnlen dɔ bila ka na a ka jamanadenw ta ka bɔ Ɲame ni a bɛ mɔgɔ 90 bɔ. Itali jamanaden hakɛ ni 500 de bɛ Niger ni a fan caman ye saridasolakaw ye. Faransi jamana ka kɛnɛmako ɲɛnabɔ minisiriso ko a bɛ sɔn ka farajɛ jamana den minnu bɛ Niger ni olu fɛnɛ bɛ fɛ ka bɔ yen ko a bɛ se ka taga n'olu fɛnɛ. U ye nin danganiya ka sababuya kɛ balawu min taara ka ɲɛsin u ka lasigidenso ma ani Niger jamana ka sanfɛ sira datuguli ko mun tɛ sira di u ka jamanadenw ma ka se ka bɔ jamana kɔnɔna la. Burkina Faso ani Mali ye kangari da tɛnɛndon ko sardasu wulikajɔ fɛn fɛn mana kɛ Niger ko a bɛna ye i b'a fɔ mɔgɔ min ye kɛlɛ ta ka u ka jamana fila sɛgɛrɛ. Ni kangari da bɛ kan ka na wagati la wagati min na ni farafina tilebi yanfanw olu ka tɔn ni kokɔrɔma donnen don ni farajɛ jamana ye ni Faransi b'a la ye sardasolakaw jalaki k'u ye dan sigi Niger ka fanga la ko wa u bɛ fɛ ka na lara wulikajɔ kɛ sardasiw fɛ. Laseli dɔ la Mali jamana ani Burkina Faso jamana ye kangari da ko sardasu wulikajɔ fɛn fɛn mun taara ka ɲɛsin Niger ma ko o bɛ ye i b'a fɔ i ye kɛlɛ ta ka ɲɛsin Burkina Faso ani Mali ma. U ye kangari da tuguni ko o wulikajɔ fɛnɛ ka ɲɛsin Niger ma ko o bɛna ni Mali ani Burkina olu senbɔli ye CEDEAO la. Farafina tilebi yanfan tɔnba ani ko wa k'u bɛ yɛrɛmakaran waleyaw fɛnɛ ta ka ɲɛsin ka sin Niger sardasiw ani u ka jamanadenw ma. Guinée Conakry ale fɛnɛ y'a yira k'a fɔ ko ɲangili mun talen don CEDEAO fɛ Niger kɔn na ko ale fɛnɛ sen tɛ a lawaleyali la.